premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي تغيين دلبا مسألة في على كنني أو بلد لينكشي فليبا تشنا موسو كنبا تشمانا موسو ما مون بمالكونا أني مون بمالكوكا على كنني أو بلد لينكشي كأنتنا كبو شيطان تروما شيطان مي ندل مسايا فرلا كيرون كبوكا هنا بلا okofe aman sinzini setigi ala fama to barkama bedoy ala mi jien nema tigi ale ala de lahara hine kerengera lintigi okofe ambi soli chaya ala kra muhammadu ka bawo jien koko nyema be ala jien fen sabu be ala jien koko tawro be ala wa blaro be ala Johnny amma chess surnal dumba wadi alakra muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam muhammad toga cha nga ankambe muhammadu befa ani muhammadu bela jileba anu be mokanu kuluma swanu fufa fumo no amina taka muhammadu ani abdullahi ka muhammadu angambo ma muhammad min bangna makan kono amma ini ala fe ya rabbi alaka kishi ani hine ani bonya ani karama ala ko jidi ala kra muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala ka anyiru nafani ala kra ba muhammadu bonya sallallahu alaihi wasallam o ko fe ambe an adama de nyo befo munu ye chawyi ambe chawfo munu fene ye musoyi ambe musowfo ambalakaw ambalma musow an furu musow ande musow be ni makalte de kono o fawla ambe an fawfu aman korofo aman mokawfu aman dogonfu aman dimfu ame bela jilinfo ni foli jumay foli mimbe na acceptera anga dina kono ka fo ko islam dina ya kanu ko ango o chari ani nyonche node assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kishini hinani barka ala ko jidine aw bela jilinka alhamdulillah ani obalmake ani aw dinke ani aka kalande ne Sheikh Mohamed Kulubali kabo Bamako bangoni flabula nuba fo basiku ala sona alhamdulillah ka nga barabe femima ode amma sawka donin ko fe kalana ka dina nyini islamia dina nyedon ko fe kana kuma munka dina konona anyi recherche u feneke jumeka mako nyalika kata soro amma keni geleyayi a cinyaka a wilibarika bi ambi klimina wala ma an klibena wati mima odi wati beni a wati dedo wati beni a kloro dedo an klibena wati mima odi ambe generation min kono bi réseau social clé an klibena oma alhamdulillah o réseaux sociaux sanfɛ ama haramiya silamɛya dinɛ kɔnɔ walama an ka laada kow kɔnɔ k'a fɔ ko i bi fɛn min dɔn maaw suturali kan walama maaw mɔgɔ dilanni kan ka adamadenw bɔ o fili la ka sira nɔgɔya adamadenw ma i seko ye fɛn min ye a tiɲɛ kan adamaden kelen o kelen i bi min dɔn a kɛra bololabaara sugu o sugu ye a kɛra adamaden magoɲa sugu o sugu ye a kɛra adamaden suturala fɛn o fɛn ye i bɛ min dɔn ka na ni o ye diɲɛma k'a dɔn k'a fɔ ko awɔ alhamdulillah ne ye nin fɛn in dɔn ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa n bɛ se ka adamadenw nafa n'a ye olu kumakanw fɔli walama olu kumakanw jirali diɲɛma ye o ti haramu ye wa o ti makuruhu ye a bɛ bɛn a tiɲɛ kan
o folu kɔfɛ ani o alatanu kɔfɛ bi anw y'a kanu kosɛbɛ an kumanen kɔrɔ kɔ lahalaya damadɔw kan fɛn minnu bɛ yen émission tɛmɛnenw na an ye baro k'a kan k'a jira k'a fɔ adamaden kelen o kelen n'i ma jɔn kelen o kelen ala ye bɛɛ da ni hɛrɛ dɔ sɔrɔli ye ala ka dugukolo sanfɛ ala b'o de fɔ a ka kɔnɛ sanu kɔnɔ wa ma min dabatin fil ardi ila ala llahi yarzuquha kumakan in to den kɔrɔ ye di an ka bamanankan na danfɛn o danfɛn n'i b'a dɔn k'o bɛ ala ka ni dugukolo in sanfɛ ala y'a bɛɛ da ni garijɛgɛ dɔ de o garijɛgɛ in k'a surunya i la walama k'a janya i la sababu dɔw b'o la garijɛgɛ in surunyali i la sababu bɛ a la ala ma o dogo kumakanw y'a yira an na k'a fɔ dɔnni kisɛw y'a yira k'a fɔ kumakanw sabatira k'a fɔ ko an ka sababu ɲini ka d'a kan hadamaden kelen o kelen bɛɛ b'i ka sababu de bolo o de a bɛ fɔ fattabi sababa likulli shay'in sababa a ye sababu ɲini diɲɛ ko o ko n'i y'a ye sababu dɔ de b'a la o la ka garijɛgɛ in surunya i la sababu bɛ a la ka garijɛgɛ in to ala yɛrɛ ka mizani kɔnɔ f'a waati ka se sababu o y'o dancogo ye ka garijɛgɛ in yɛrɛ fɛnɛ bloqué sababu b'o fɛnɛ la an kumana o kan don tɛmɛnen na k'a yira k'a fɔ fɛn minnu bɛ garijɛgɛw bloqué hadamaden ye ka hadamaden k'i ka kow lajɔ hali ni maaw y'a kanu k'u b'i sɔn ka baaradaw ye a ti ɲɛ sɔrɔ fɛn minnu bɛ o kɛ an kumana o kan o dɔ ye siri ye siri bɛ mɔgɔ sɔrɔ cogo min na an ye damadɔ fɔ o la anw bɛ min dɔn ani an ye min faamu ani min fɔra an ye an karamɔgɔw fɛ ani an yɛrɛ dara minnu na bisiki hadamaden kuma kɔfɛ paratigi fɛnɛ bɛ yen a bɛ faamu kumakanw kɔfɛ n'i y'a paratigi k'a ye o fɛnɛ bɛ yen n'a y'i fɛnɛ sɔrɔ o fɛnɛ bɛ yen maa ti na diɲɛ na ka taa k'i ye karamɔgɔ ye walima k'i ye kunfin ye ko siri t'i sɔrɔ o maa tɛ yen o la an kumana siri kan siri yɛrɛ ye fɛn kalite minnu ye an y'an da don olu la k'olu walawala k'a yira hadamaden n'i ye nin sin dɔw y'i la o ye siri sin de ye wuli k'i jɔ furaw ta jiriw ta ala welew caya ala makasiw caya yaasa ala n'i bɔ o gɛlɛya in kɔnɔ an ye taamasiyɛn damadɔ di siri kan minnu b'a yira k'a fɔ hadamaden n'i y'o kɛ i b'i siri walima n'i y'o yɛrɛ la i sirilen don an ma ban toujours an bɛ continuer o siri in de kan toujours maaw ka mɔgɔw la kunu u k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ ti nkalon ye wa fɛn bɛɛ fɛnɛ ti tiɲɛ ye ka n'i sigi dɔrɔn k'a fɔ ko nin fɛn ninnu wa ko ninnu ye kumaw de ye ten dɔrɔn kuma fu do ten kana kɛ n baden fɛn bɛɛ ti tiɲɛ ye wa fɛn bɛɛ fɛnɛ tɛ nkalon ye fɛn bɛɛ ti tiɲɛ ye dɛ nka fɛn bɛɛ fɛnɛ ti nkalon ye a yi da sababu la sababu ɲuman a n'a juguman a yi to an ka da sababu la k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don wa a kow bɛ yen taamasiyɛn dɔw bɛ yen alakira yɛrɛ y'o yira k'a fɔ sallallahu alaihi wasallam silamɛ bɛɛ kan ka kira min sui walama hali ni tɛ silamɛ ye diɲɛ sababu y'a yira kira min ka kumakan ni mɔgɔw kan ka ta ka baara kɛ n'a ye walama kira min ka kumakan ni diɲɛ tun sɔnna k'a ta ka baara kɛ n'a ye ko diɲɛ tun bɛ lafiya tɛ diɲɛ ka min verre filɛ nin ye o furancɛ kɔnɔ o alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ye taamasiyɛn dɔw di akidu kan n'o ye siri ye k'a yira k'a fɔ adamaden min n'i ye o kɛ ni ala sɔnna t'a la de i bɛ siri siga t'a la kira ka taamasiyɛn dɔ ye jumɛn ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ko silamɛya ye ladiliw de ye diinɛ ka wajibi fɛnw kɔfɛ a ko adamaden min ni i bɛna ti i lafiya n'o ye xanifu ye yani kɛnifu ye n'o ye ɲɛgɛn ye toilette e bɛ fɛ ka taa i lafiya ka nɔgɔ dɔw bɔ a k'a kɛ to kuma n'a tɛmɛsira don a ko silamɛya ka jogo ɲumanya la alakira ye min fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam a ko i kana sɔn ka i sigi k'i ɲɛsin silamɛw ka selifa n'o ye kɔrɔn ani tilebi ka n'i ɲɛsin yen ma ka i ka
lafiyali kɛ n'o ye ka ɲɛgɛnna taa sira kɛ kana sɔn k'i sigi k'i ɲɛsi kɔrɔn walama k'i ɲɛsi tilebi ma k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ lafiya o kɔrɔ de ye jumɛn ye ka n'i sigi toilette da la k'i b'i ka ɲɛgɛnnataw kɛ i ɲɛsilen to kɔrɔn ma walama tilebi ma kan'o kɛ i b'i kɔrɔn bila i kini fɛ walama ka kɔrɔn bila i ɲuman fɛ quel que soit ɲɛgɛn position togo la ka i ka mɔgɔɲɛw kɛ bonya kɔnɔ sutura kɔnɔ silamɛya y'o de ɲini k'a yira k'a fɔ ni maa min y'o kɛ o de ka ɲi o tigilama o ye tabiya ɲuman ye wa i tɛ siri sɔrɔ o sira kan a tɔgɔ min k'i tɛ siri dɛ nka i tɛ siri sɔrɔ o sira kan o ye e échappé ye nka ni maa min bɛ yen e ka ɲɛgɛn kɔnɔ e ka toilette kɔnɔ e bɛ sigi k'i ɲɛsin kɔrɔn ni tilebiri ma k'i ka ɲɛgɛnnataw kɛ n balimakɛ n balimamuso n'o bɛ mɔgɔ min na da la k'a fɔ ko Alahu Taala b'i ka kow bloqué dɔɔni dɔɔni hali n'a sɔrɔ bi bɛ k'a kɛ se bɛɛ b'i ye nka da la k'i ti sa fo Ala ka gɛlɛyabaw s'i ma Ala ka banaw s'i ma bana minnu bɛ yen ni furacogo t'a la Ala bɛ gɛlɛyaw s'i ma nafoloko problèmew na Ala bɛ gɛlɛyabaw s'i ma Ala bɛ tɔɔrɔbaw s'i ma Ala bɛ degunbaw s'i ma ka d'a kan kɔrɔn ni tilebi o tɛ o ko kɛyɔrɔ ye a bɛ faamu Ala k'a faamu ko ɲuman d'a ma a ye taamasiyɛn wɛrɛ di tugun k'a yira k'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen n'i y'o kɛ ni siri b'i sɔrɔ n'o ye i bɛ don siri kɔnɔ o dɔ ye jumɛn ye kɛrɛba m'o fɔ nka o ye an ka maakɔrɔ minnu tɛmɛna olu ka conseils la o y'a yira k'a fɔ an bɛ fɛn min ɲini n'a bɛ fɔ a ma ko ful n'o ye tiga ye arabukan na ful o tuma na tiga o fara bɔlen kɔfɛ a la k'a kisɛ dun fara min bɛ fili sira kan e mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ to ka taama ka don la n'i sen ye n m'a fɔ ka don la ni moto ye walama nɛgɛso walama mobili nka ka tagama ka don la n'i sen ye i b'i siri bon ni siri qualité ninnu ni ninnu ye mɔgɔ sɔrɔ i bɔ man di a dingɛ kɔnɔ i bɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ mun bɛ se ka hadamaden bɔ o siri kɔnɔ mun bɛ se ka danfɛn dɔ bɔ nin siri kɔnɔ o tuma na an ka maakɔrɔw ka kuma fɛnɛ la conseils la conseil minnu bɛ yen Ala kan tɛ kira kumakan tɛ nka n'i y'a kɛ i b'a ye a ti kɔrɔbɔ o dɔ ye jumɛn ye yiri min bɛ yen n'a tora an b'a fɔ ko el shajara yiri o ni kogo cɛ n'o ye bina cɛ kogo cɛ ka bɔ yiri ni kogo cɛ da la k'a fɔ ko o bɛ degunba se hadamaden ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ kɔlɔlɔba se hadamaden ma banamisɛnninw bɛ y'a la siriw bɛ y'a la degun gɛlɛn caman bɛ y'a la furuko problèmew bɛ y'a la o tuma na den sɔrɔ baliyaw bɛ y'a la walama den yɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ ka den kɛ namara ye ka den kɛ hadamaden dafalen tɛ o bɛ ye o kɔnɔna la yiri ni kogo cɛ kana bɔ o fɛ kira ma sɔn a ma silamɛya ma sɔn a ma wa an ka maakɔrɔw ma sɔn a ma ni degun nana fɛn tɛ ɲɛ f'i ka bɔ a fɛ kumakan dɔw bɛ yen a bɛ bɛn i k'o fɔ n'i y'o fɔ Alahu Taala b'i kisi ka bɔ a kɔlɔlɔ ma a kɛra yiri ye o a kɛra kuran poto ye o a kɛra nɛgɛ poto ni kogo cɛ o kana to ka bɔ a fɛ n'i bɛ fɛ ka bɔ a fɛ a ti ɲɛ fo e yɛrɛ de sirila f'i ka bɔ a fɛ an b'an den k'o fayida di mɔgɔw ma i b'a fɔ kuranɛ aya dɔ bɛ yen n'o ye kuranɛ sura min bɛ yen n'a fɔra ma ko ni dusukun bɛ kuranɛ la k'o ye kuranɛ dusukun ye n'o ye yaasi ye yaasi kɔnɔ aya dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko salamun qawlan min rabbir rahim e y'a dɔn ko a ti ɲɛ sa f'e yɛrɛ de ka bɔ kogo ni yiri cɛ o tuma na i b'a fɔ salamun qawlan min rabbir rahim salamun qawlan min rabbir rahim salamun qawlan min rabbir rahim i b'o fɔ siɲɛ hakɛ dɔ la ka tɛmɛ quel que soit i y'a répété 16 quel que soit i y'a répété siɲɛ 1 siɲɛ 2 i bɛ ka tɛmɛ i bɛ k'a fɔ daji kɔrɔ o tuma na sigi minnu bɛ o yɔrɔ la fɛn dɔw de sigilen bɛ yen n'o ye jinɛ namaraw ye jinɛ dɛsɛbaatɔw olu ka janjuru min bɛ yen dali masa b'i kisi ka bɔ o la n baden a ye nin kuma ninnu lamɛn kosɛbɛ a k'a faamu alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a ye conseil wɛrɛ di f'an k'a dɔn k'a fɔ siri tɛ anw ka fɛn dilannen k'a bila an kunna siri bɛ yen yɛrɛ de depuis ni silamɛya tɛ yen an ka tabiyaw adamadenya tabiyaw fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a kɛ a b'i bloqué quoi a b'i datugu fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a kɛ a b'i bloqué a b'i datugu yɛrɛ de nka dɔw b'a kɛ a tɛ foyi tiɲɛ o ye fɔlɔ dɛ n'i y'a k'i baara ye a bɛ fɛn tiɲɛ ye o tuma na o dɔ ye jumɛn ye
ako yiri min be yiri joli yani yiri yɛrɛ dama dɔrɔn yiri a bɛ ka maaw nafa a tɛ ka maaw nafa o kana to k'i jɔ ka i sugunɛ k'a la cɛlamɔgɔ la walama musolamɔgɔ la k'a kɛ to fuwaji siraw fɛ dɔw b'u jɔ yiri kɛrɛfɛ ka sugunɛ kɛ walama ka u ka ɲɛnata kɛ a bi kɔlɔlɔ base adamaden ma densɔrɔbaliyaw la bana kirikirimasiyɛn banaw la bana kuntanw a ka ca ani gɛlɛyabaw gɛlɛya minnu bɛ n'a y'i sɔrɔ i tɛ k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ cogo si la wa hali ni mɔgɔ ka b'i bɔ a kɔnɔ n'o ma farati n'o tɛ maa jɔlen ye o bɛ degunba sɔrɔ a kɔnɔ nin bɛɛ ye adamadenya tabiyaw de ye a bɛ fɔ o de ma ko an ka kalan kɛ an ka lɔnni ɲini nin ye matabuw ye matabuw b'a kɔnɔ diinɛ ka conseils b'a kɔnɔ adamadenya yɛrɛ sigicogow b'a kɔnɔ n balimakɛ n balimamuso min bɛ ka lamɛn bi a dɔ la nin tɛ nin kuma siɲɛ fɔlɔ ye k'a f'i ka maakɔrɔw fɛ an karamɔgɔba dɔw sigilen don sisan sisan u bɛ media kɔfɛ u b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin kamalen min filɛ ka nin kuma fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ a mago bɛ adamadenw ka lafiya de la kan t'a yɛrɛ kelen ma ni an yɛrɛ kelen don an n'an teriw an b'an yɛrɛ lafiya ni an ka dɔnniw y'an ye min sɔrɔ nka an y'o de fɔ kuma daminɛ la anw tile bɛnna ni bɔlɔlɔ tile de ye fɛn dɔw bɛ yen n'i b'a dɔn kɔnɔnajɛlenya min b'i fɛ ka yira mɔgɔw la o kɛ yanni ala ka wele ka s'i ma i ka taa ala ka wele jaabi o kuma na i se ye fɛn min ye adamadenya kɔnɔ ɲumanyaw la setigiyaw la ni ala ye se d'i ma ni ala ye dɔnni d'i ma dɔnni yirali la o kɛ i ka adamadenw nafa nka n'i b'a kɛ ka n'i kɔfilɛ baw ka d'a kan hali n'i y'i sigi so kɔnɔ dɔ b'i sɔrɔ min bɛ yen a b'i lagosi ko karisa yɛrɛ filɛ k'a bɛ so kɔnɔ wa a b'o cogo la n'i sigira kɛnɛma fɛnɛ dɔ b'i sɔrɔ a b'i lagosi o lagosi kana to k'i bɛ ban ɲumanya kɛli ma walama i ka dɔnni baarali ma a kɛ e ye malo fasayarala baara kɛ i seko n'i dɔnko la ala bɛ n'i wasa alihamudulila o kɔfɛ ala ka ba ye mun di an b'o di ka sɔrɔ ka adamadenw bilasira an bɛ fɛn minnu dɔn ni nin fɛn masina ninnu y'i sɔrɔ an bɛ fɛn minnu dɔn o la an bɛ sɔrɔ k'olu yira adamadenw na o dɔ ye jumɛn ye ji min bɛ yen n'a ti woyo n m'a fɔ ji min bɛ woyo dɛ ji min bɛ yen n'a basigilen don yɔrɔ kelen a ti bɔ a nɔ la a ti bouger ka to ka taa ɲama ta kɛ o la walama bawuli kɛ o la sugunɛ walama banakɔtaa kɛ o la a bɛ gɛlɛyaba se adamaden ma siriw la bana jugu la ani o minnu bɛ yen fɛnɛ ni kungo kɔnɔnaw don nka bin ti falen ye an bɛ nin kuma ninnu fɔ fɛn bɛɛ tɛ maa kelen ye adamaden ka ca dɔw ka baara ye voyage yɛrɛ de tourisme dɔw ka baara ye tourisme ye u bɛ yaala u bɛ siyaha kɛ jamana ni jamana dugu ni dugu u bɛ taa kungo kɔnɔnaw la olu de ka baara yɛrɛ bɛnnen don o ma an balima dɔw bɛ yen olu ye chauffeur ye nanzaraw mana na walama arabuw mana na walama diɲɛ maa wɛrɛw mana na k'u bɛna jamana visiter u b'u ta ka yaala n'u ye kungo kɔnɔnaw la ka diɲɛ yira u la a bɛ diɲɛ jamana caman na a bɛ diɲɛ fan bɛɛ nka diɲɛ jamana dɔw sirilen bɛ o baara yɛrɛ i n'a fɔ kɛnkɛrɛma anw ye kalan kɛ yɔrɔ min na kɛnkɛrɛma Egypte Kahira tourisme bɛ yen kosɛbɛ kuma tɛ dɔrɔn k'a fɔ dugu kɔnɔna k'a bɛ kuma dugu kɔnɔna nafaw de kan kungo kɔnɔna nafaw bɛ kuma olu fana kan minnu ka baara bɛnnen don voyagew ma mobili bɛ se ka tiɲɛ n'aw ye kungo kɔnɔnaw la aw bɛ si o kuma na yɔrɔ minnu bɛ yen ni bin ti falen ye kana sɔn ka t'i sigi k'i bɛ ɲamanata kɛ yen n'i y'a kɛ i bɛ kɔlɔlɔbaw sɔrɔ a la den saya bɛ y'o la walama ka den woloden minnu bɛ yen ni namaraw don walama den woloden minnu bɛ yen ni u hakili tiɲɛnen don walama ka den sɔrɔ den minnu bɛ yen senw ye bolokɔni ye wɔɔrɔ ye walama etc walama u bɛ filɛlikɛcogo kɛ cogo dɔ la walama u tulo bɛ kɛ cogo dɔ la o n'a ɲɔgɔnnaw bi sɔrɔ nin fɛn fasugu de la ani gɛlɛyabaw s'i ma i ka projet kɔnɔ i ka entreprise kɔnɔ i ka baarada kɔnɔ i bɛ dɔ ye a b'a fɔ ne kun bɛ tan ne kun bɛ tan an ka ko balila ka kɛ tan an ka ko balila ka jigin ne tun bɛ patron bolo tan an tun bɛ voyagew kɛ an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan an ka ko balila ka kɛ tan mun y'a kɛ tan i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ ye nin kɛ m'a bil'i kɔnɔ koba ye yɛrɛ i taamana ka don kungo kɔnɔ bin tɛ falen dɔrɔn e y'i sigi k'i ka ɲɛnata kɛ yen bon e yɛrɛ m'a bil'i kɔnɔ k'o ye kojugu ye finalement i bɛna ye i bɛ bila a jan kɔnɔ n balimakɛ n balimamuso nin mana e mɔgɔ min sɔrɔ maa foyi tɛ yen an y'o de fɔ kuma kɔnɔ k'a fɔ ko anw ye karamɔgɔw de ye ala ye dɔnni fitinin kalifa an na walama an bɛ ka dɔnni ɲɛɲini ka n'a di maaw ma an ye rechercheurs ye an ye bahasukɛlaw ye k'a fɔ ko anw ye kalanw de kɛ ko anw bɛ kisi ka bɔ siri ma walama e ma kalan kɛ k'e de bɛ siri ayi siri sirilen tɛ ko n kalanna n ma kalan na siri ye fɛn dɔw de ye
n'i donna kono ka ban walama n'i touchera fɛn na a t'i pardonner ko karisa kun t'a dɔn ayi n'a fɛn masina y'i sɔrɔ a bɛ fama sɔrɔ a bɛ fantan sɔrɔ a bɛ diɲɛ maa bɛɛ dɔ sɔrɔ n'a y'i sɔrɔ e kan ka mun de kɛ walasa i bɛ bɔ nin degun ninnu kɔnɔ o de la Ala b'a fɔ an ye ko an ka ale Ala wele an ka sarakatiw bɔ Alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko sarakati bɔli ko an ka sarakati bɔ caya ko hali n'a kɛra tamaro cɛfɛrɛ de an k'o di Ala ma Ala bolo t'a minɛ nka i b'a di dɛsɛbaatɔ min ma o b'a minɛ ni min kɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ka don adamaden ni balawu ni fitina ni masiba 77 de cɛ saraka bɔli walama ɲumanya kɛli o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka don ni gɛlɛya 77 saraka bɔli b'o kɛ o kuma na Alakira de ka hadisa jalen de ye o kuma na n baden n balimamuso n balimakɛ ni kuma minnu bɛ ka fɔ ni ninnu y'i sɔrɔ e kan ka mun de kɛ walasa ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ sarakatiw kɔfɛ Ala welebaw kɔfɛ Ala deli kɔfɛ i bɛ ka Ala deliw kɛ a tɛ ka jaabi i bɛ ka taa karamɔgɔsow la a tɛ ka jaabi i bɛ ka taa an ka laadala dɔnkilitigiw fɛ yen a tɛ ka jaabi i bɛ ka yiriw ku nin si tɛ ka kɛ i bɛ ka kilisiw fɔ nin si tɛ ka kɛ mun de kɛra sa an bɛna fɛn min di maaw ma bi n'i ye nin kɛ n balimakɛ n balimamuso a ka ca la i bɛ bɔ a dingɛ kɔnɔ a ka ca la i bɛ bɔ a kɔlɔlɔ kɔnɔ e min tun bɛ 100,000 sɔrɔ miliyɔn sɔrɔ nka bi i ka fɛn bɛɛ bɔkelen don i tɛ ka foyi ye kuma tɛ ka fɔ k'i bɛ fɛn sɔrɔ wa hali ni min ye promesse ta i tɛ bɔ foyi la i tɛ foyi sɔrɔ ka bɔ nin kɔnɔganw na cogo di an bɛna kuma na aw ye fɛn caman kan n ba di an k'a dɔn k'a fɔ a sera sa an ka tiɲɛ yira ɲɔgɔn na an ka vérité yira ɲɔgɔn na an ka dɔ bɔ gɛrɛndalasigi barofuw ni maakɔrɔfɔw ni nkalontigɛw la ka kuma nɔrɔ maa la min tɛ tiɲɛ an ka dɔ b'o la an kana tiɲɛ yɛrɛ ma sa an kana tiɲɛ ma diɲɛ bɛ ka taa afirikɛnw an ka lajɛ an ka avancer an ka ɲɔgɔn sen bila an ka taa an ka bɔ dingɛw kɔnɔ dingɛ minnu bɛ yen ni ɲɛta t'a la an ka taa ɲɛta sira kan ne ye min dɔn ni e y'a kɛ i bɛna nafa sɔrɔ a la e ma ne bila ne k'a fɔ ko ne yɛrɛ ka kɔnɔnajira de bɛna bila n b'a yira maaw la n'i dara la fali alhamdu n'i ma da la o truc a to yen ka t'i ka sira fɛ ne ma i deli f'i k'a kɛ jagoya nka n kɔni b'a ɲini maaw fɛ minnu dara la k'a fɔ ko n'i ye sarakati bɔ k'a b'i don ni fitina cɛ n y'a ɲini olu fɛ n'olu bɛnna ni nin kumakan ninnu ye u k'a kɛ minnu dara la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔnni ye tiɲɛ ye n'i y'a kɛ i bɛ fɛn dɔ ye ne b'a ɲini o maaw fɛ u k'a kɛ n'i y'a kɛ ko bɛɛ tɛ tiɲɛ ye n y'o de fɔ wa ko bɛɛ tɛ nkalon ye n'i y'a kɛ n'a ye ɲɛtaga d'i ma Ala tanu ka Ala barika da i ka dugawu kɛ ni garibukɛ in ye Ala ka sini kɛnɛ ni labanko ɲuman di yan n'a yɛrɛ ma fɛn ɲɛ i ye n bɛ yafa ɲini Ala fɛ ka yafa ɲini i fɛ Ala ka yafa n'i ma Ala k'an bɛɛ laban ɲa o ye kuma damadɔw de ye siri tigɛlan ka ca an ye safinɛw di maaw ma safinɛ minnu kun taara an fɛ alhamdulilayi rabbil alamin caman kɛra a la nka halisa an bɛ ka dɔ wɛrɛw labɛn maaw ye nka an bɛna min di bi o de ye jumɛn ye an kɛlen kɔfɛ k'an sinsin ni Ala tɔgɔ ye o de ye bisimilahi arrahman arrahimi an bɛ sɔli kɛ Allahumma salli ala Muhammad ala sayyidina Muhammad an bɛna kuma min kan k'a di maaw ma u ka t'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o de ye seju ye seju de ye nin ye kelen fila filɛ nin ye kelen a bɛ fɔ nin de ma ko seju nin de ye seju ye ni dɔw ko a ma ko Yusufu Ala ka kira Yusufu dɔw ko a ma ko Yusufu nin de ye seju ye ni ni fili dɔ ye maa min sɔrɔ n balimakɛ n balimamuso n'a y'a sɔrɔ walan b'i bolo
walama daba b'i bolo wala ni daba b'i bolo i dan ye dɔrɔn i bɛ seju ci nin togo la siɲɛ joli siɲɛ 55 n'o ye mujibu ye ka mun ɲini ala fɛ ala ne b'i deli i ka ne dayɛlɛ siɲɛ 55 55 fois a bɛ fɔ a ma ko mujibu i b'i seju sɛbɛn nin na o tuma n'i ye seju ci nin na a 55 na i dan ye jumɛn i bɛ o bonya ta lamɛnbagaw k'a lajɛ kosɛbɛ i b'o bonya ta o tuma na i bɛ mun kɛ i bɛ nin don a kɔnɔ n'o de ye 5995 a bɛ faamuya 5995 i b'o o don a kɔnɔ a faransɛ de ye nin ye i bɛ 5 kɛ ka 9 kɛ ka 5 kɛ n balimakɛ n balimamuso i bɛ nin ci tantɔ siɲɛ 50 ni siɲɛ 5 a siɲɛ 55 na i bɛ nin de kɛ o tuma na n'i ye nin kɛ ta i b'a ko ka fara nasi tɔw kan fo maaw k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ n'i ye seju ci nin cogo la tantɔ n'i b'a ko ka n'a turu a kun kan n'i y'a turu a kun kan a bɛna kɛ nin de ye a bɛna garinya d'i ma a bɔra seju la a kɛra garinya ye o y'a kɛ nafoloso ye nka e dun bɛ gɛlɛya de kɔnɔ e b'i fɛ ala k'i bɔ gɛlɛya de kɔnɔ i bɛ problème de cɛ la i bɛ degun de cɛ la patron mana k'a bɛ fɛn min k'i ye o tɛ ɲɛ sɔrɔ fɛn o fɛn mana ta k'o bɛ d'i ma o tɛ ɲɛ sɔrɔ o tuma na e bɛ fɛ ka bɔ degun gɛlɛnw cɛ la i b'a ci nin cicogo la n'i y'a ci nin cicogo la tan sisan o tuma e dan ye jumɛn ye i bɛ sɔrɔ ka marifa mugu i b'o o fitinin k'a la ka n'a caya sɛgɛta min ni an bɛ a kɛ to la to sɛgɛ i b'o o fɛnɛ kɛ a la ka na a caya i bɛ sɔrɔ ka mun kɛ n'i ye cɛ ye i bɛ se ka i kun coiffer walama i b'i kun di n'i ye muso ye i mana i kun pɛn si min bɛ kɛ pɛn na i b'o o sisi ani sen sɔɔni ani bolo sɔɔni i b'o olu bɛɛ sisi ni ka o kɛ nasi in na k'i ko a la cɛw b'u ko a la 3 jours musow b'u ko a la 4 jours n balimakɛ n balimamuso walahi n'i ye nin sɛbɛn tɔgɔ in na ka nin ko cogo in na degun o degun b'i da la siri o siri b'i kan kamanagan o kamanagan b'i kan ala faama bɛ kamanagan ni degun ni siri ninnu wuli ka bɔ i kan a t'a sɔrɔ i ma wari caman bɔ ka d'a kan nasi hali ni karamɔgɔ b'i bolo walama kalanden dɔ b'i bolo i bɛ dɔrɔn muru kalanden don wala b'a bolo a bɛ se ka nin sɛbɛn k'a d'i ma a tɛ tɛmɛ miniti 10 baara kan k'a sɛbɛn k'a dafa ko ɲuman k'a d'i ma n'a y'a d'i ma e yɛrɛ dan ye jumɛn ye dɔrɔn i bɛ marifa mugu ani sɛgɛta ani i kun i b'a coiffer n'a y'i diya i b'a di o tuma na o bɛɛ ye coiffure de bamanankan n'a fɔcogo ni faransɛ ni a prononciation cogo don o tuma na n'i y'a kɛ o kɛcogo la i bɛ sɔrɔ ka o ni sen sɔnni ni bolo sɔnni i b'o de tigɛ ka fara a kan k'a sisi e dan ye dɔrɔn i bɛ seju sɛbɛn nin cogo la siɲɛ 50 ni siɲɛ 5 a bɛ fɔ o ma ko mujibu mujibu kɔrɔ ye di a bɛ jaabi a bɛ se fɔ o ma ko mujibu a bɛ jaabi min bɛ jaabi i ka laɲini bɛ kɛ quoi i bɛ fɛn min ɲini ala fɛ a bɛ kɛ a bɛ kɛ i bɛ fɛn yɛrɛ min ɲini daliba masa ala fɛ ala taala bɛ na o kɛ i ye ka fayida fɛnɛ di mɔgɔw ma toujours seju kan seju min ni a bɛ se ka kobaw kɛ an y'o fɔ an ka émission tɛmɛnenw na k'a fɔ turabu dɔnniya o dɔnniya n'i b'a dɔn a bɛ se ka mɔgɔ kumaba min dilan mɔgɔ kumaba 100 ani kɔ a ka ca n'o ye turabu kelen o turabu kelen k'a daminɛ seju ka taa bila sigi musa la ko labanden nisoden kana bila ko laban so kɔnɔ adamaden i bɛ daminɛ nin de kɔnɔ ka na i ka ɲɛnamayaw la garijɛgɛw la baduw la fasow la denɲɔgɔnw na etc dimi na furu la banakɔden na siranka jigi masaya juguya nafolo siwɔrɔ kɛnɛ ani ko laban o tuma adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ boli nin ko in de kɔnɔ kira ni nabi ɲuman waliyi ni sufi n b'a dɔn nin t'a dɔn n dara la ni ma da la dangaden ni duwawuden silamɛ ni kafiri bɛɛ bɛ boli nin ko in de kɔnɔ o tuma na jinɛ ni malayikaw
nin bɛɛ lajɛlen bɛ boli nin ko ninnu de kɔnɔ. O kuma na an bɛ ala tanu ka ala barika da. Ala fama de y'an da k'an don nin ko in kɔnɔ wa an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ a kɔnɔ. O kuma na seju nin ye ale sira ye mujibu sira kan. Nka e yɛrɛ de mago bɛ diɲɛ dayɛlɛliba la. Ala taala ka diɲɛ yɛrɛ de dayɛlɛ i ye kosɛbɛ kosɛbɛ. E mago bɛ dayɛlɛli yɛrɛ la sifɔn d'a ma. E mago bɛ dayɛlɛli la kosɛbɛ. Ala taala ka diɲɛ dayɛlɛ i ye. I mago bɛ funni yɛrɛ yɛrɛ de la. Ala taala ka funni baw k'i ye siri kɔfɛ. Seju ka se ka ko dɔ k'i ye. O kuma na e mago b'o o la ka se ka siri baw tigɛ siri kuma baw tigɛ ka bɔ i kan. An kɛlen kɔfɛ ka nin fayida in di bɛɛ k'a faamu ala k'a faamu ko ɲuman di an ma. An bɛna an da se seju sira wɛrɛ min ma tuguni. O kɔfɛ e mago bɛ dayɛlɛli baw la. Ala taala ka hɛrɛ baw kunse ma toujours seju de don. I bɛ seju in ci siɲɛ jeliw la i b'a ci jumɛn na fatahu jate la. Fatahu anw fɛ o kan ka bɛn 489 ma. 489 i bɛ seju sɛbɛn ni nimero hakɛ la ka ɲini ala fɛ ala taala ka dabaw yɛlɛ i ye. Toujours an b'o fɔ turabu laban na a 89 n'a 489 o 9 na i bɛ daw de bonya i ka haju don nin kɔnɔ i ka maturubatu i mago bɛ diɲɛ haju min na i b'o don nin kɔnɔ. E mago bɛ diɲɛ haju min na a kɛra e bɛ fɛ ka taa tunga fɛ siraw jɔlen don. A kɛra e bɛ tunga fɛ koyi barakuw jɔlen don. A kɛra e ka marchew tɛ ka wuli e mago bɛ sankɔrɔta ni sababu la. O kuma na i bɛ nin sɛbɛn n'i ye pigeon sɔrɔ i b'a ni pigeon sogo tobi k'a dun walama n'i ye sɛ sɔrɔ ni kɔnɔ fɛn o fɛn pigeon o sɛ o kami o ani o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tobi k'a dun. I b'a tobi k'a dun wurudi t'a la foyi foyi wɛrɛ t'a la n'i y'a tobi k'a dun nka a tobitɔ jaba ni layi de ti kɛ a tobitɔ la. Jaba ani layi o ti kɛ a la. I b'a tobi k'a dun n'i y'a dun a si n'a kolo i bɛ t'o bila sumaya ti ban yɔrɔ min na. A kɛra i sera ka dingɛ se k'a dun sa o a kɛra i y'a fili ji la sa o a kɛra i y'a bila sumaya la sa o a si n'a kolo i b'a bila yen n'i banna a dunni na. O la alihamdulilayi rabbil alamin an kumani kɔfɛ turabu kan an y'o de fɔ dɔnni ninnu qualité fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a dɔn k'a bɛ mago kumabaw dilan k'a bɛ kobaw kɛ k'a bɛ adamaden k'i ka laɲini sabati i bolo k'i ka magoɲɛw d'i ma k'i ka garijɛgɛkow ɲɛ i bolo k'i ka ko bɛɛ lajɛlen sabati i bolo. An bɛna kuma fɛn min kan bi émission yɛrɛ bɛ fɛn min kan siri kɔfɛ an bɛna kuma fɛn min kan o de ye hasbala ni a bɛ fɔ a ma ko hasbunallahu wa ni'ima. N baden ni ye gile bi dɛ wa ni'ima alwakilu. N balimakɛ n balimamuso ni ye gile bi kosɛbɛ kosɛbɛ. Hasbunallahu wa ni'ima. La ilaha illallah. Ni ni'ima min filɛ nin ye hasbunallahu gidoba de bɛ yan. Hasbunallahu a gindo belebeleba de bɛ nin yɔrɔ in na yan n'o ye maturubu ye. Hasbunallahu gindo yɛrɛ de bɛ yan. I bɛ mɛn kosɛbɛ k'a sɔrɔ i ma nin kuma in mɛn. Hasbunallahu gindo belebeleba de bɛ nin kɔnɔ. Mimu in kɔnɔ mimu in ye fɛn belebeleba de ye. Hasbuna ne ye n jigi. Hasbuna ala wasara quoi ala wasara jɔn bɛ n'i ka koɲɛw ta k'a di ala ma ani i ka ni'ɛmaw i ka garijɛgɛkow i ka koɲɛ bɛɛ i ka wakiliw i ka fɛn bɛɛ i y'a ta k'a sɛmɛ jɔn na Allah. O de ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye. O de ye hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ne ye n jigi ani n ka koɲɛ n y'a bɔ jinɛw bolo n y'a bɔ malayikaw bolo n y'a bɔ kiraw bolo n y'a bɔ walijuw bolo n y'a bɔ sufiw bolo n y'a bɔ karamɔgɔbaw bolo n y'a bɔ soma ni donso ni fɛn bɛɛ bolo n y'a di jɔnni ma Allah. Ala de ye ko in bɛɛ tigi ye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
ko in bebe singana jumma Allah subhanahu wa ta'ala wa Allah subhanahu wa ta'ala ni'man layni bi duyani e mo be jin femina hasbunallahu la mbalma muso ana kraye kuma chama mfanye ni kuma kan banu ka nabillahi ibrahima alika gino bado de ni no hasbunallahu wa ni'mal wakilu nabillahi ibrahima ka gino bili bado ni hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal maula wa ni'mal nasir o hasbunallahu wa ni'mal wakilu ala kra ko di sallallahu alaihi wasallam ako alekra ma donc afo ismu dawdo be ala to dawdo be gelya bi se ka arama de soro ko lu pe arama de ki ma wuli ki cadda ulula la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin yudoy la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim yudoy hasbunallahu wa ni'mal wakil bil bawdoy balma ke nisra ni naka basa ni gine donc ba jien ko la e lafiara eti jigida samiru kan eti jigida dina shaytana kan eti jigida shaytana kan nafro ala dilu kan eti jigida jien fen foi kan tuni ka bon malaika wolo mikaila ni azraila ni jibrila bulu eti jigida dan fen foi ka be jigida duni ka sa o de Allah subhanahu wa ta'ala bauka daka ala wasara mu'minin bejigi Allah ta'ala awasara mu'minin bela jilinga jigiyai mu'minin ni ba don al-islam wa aslam be ni ba don dali masa wasara bela jilinga jigi soroyi o hasbunallahu wa ni'mal wakil don bawiye benka min kaka an ka jamana ka ale hindu nimero ni de 450 mbalma ke wala ma mbalma muso ebe tumali la agele ala katime gɛlɛya yɛrɛ bɛɛ kan papiye ko ɲɛɲina ka dɛsɛ ye ala deli suguya bɛɛ dɔ kɛ ye ala wele suguya bɛɛ lajɛlen dɔ kɛ n badi a kɛ Allahu kama ala ka Muhamadu bonya kama silamɛya kama suguro dɔ bɛ yen suguro kisɛ de don u b'a dilan k'ale kɛ suguro karokaroni ye i b'o o den 450 ɲini suguro kisɛ 450 i b'o ɲini ni y'o sɔrɔ i bi donna ye so kɔnɔ k'i makasi ala la jɔnw bɛ jigi tigɛlen jigi sɛmɛba ye ala de ye dɛ b'a yira ala ne bɛna i deli bi ni hasbunallahu wa ni'mal wakilu bonya ye bi nabillahi ibrahima fili do tasuma la namurudu fɛ ala a y'a makasi ni e ala tɔgɔ min ye ne bɛna e ala wele ni o ye bi n bɛ tuma de la n bɛ Europe walama n bɛ Asie walama min jamana ne kan ni gɛlɛya in de bɛ ne karisa kan ala n b'i deli i ka ala y'a ɲɛda kosɔn ala kɛra Muhamadu bonya kosɔn ni kamalenka min bɛ ne karisa kan ne filɛ ka bɔ ni sukaro kisɛ 450 de ye ala degun jugu min bɛ n kan bi ka degun in wuli ka bɔ n kan kamalenka min bɛ ne karisa de kan bi ala ka kamalenka in k'a wuli ka bɔ n kan i bɛna so kɔnɔ ka jogo 2 seli jogo 2 in i bɛ se sɔrɔ min na a seli ni o ye i k'i ni i k'a di ala kan i k'i ka koɲa i k'a di ala kan kana fila b'i kunna fiyewu a b'i kunna mina ala min deli ala de ye ko bɛɛ dilanba ye ala welela ka ala wele a jaabi belebele dɔ ye jumɛn ye e yɛrɛ k'a bi kɛrɛ la fɔlɔ k'a fɔ n bɛna fɛn min ɲini ala fɛ a se bɛ ala ye k'a di ne karisa ma n bɛna fɛn min fɔ ala ye a se b'a ye k'a di ne ma kana b'i kunna n bɛ ka fɛn min fɔ ala ye ko ala ye bakili de k'a tɛ se k'a di ayi a b'i kunna n bɛna ɲini fɛn min fɛ o de tɔgɔ ko Allahu subhanahu wa ta'ala zul jalali wal ikram n bɛna fɛn min ɲini o fɛ fɛn foyi tɛ dugukolo kɔnɔ ko o bɛ ala in kɛɲɛ a tɛ yen i bɛ tɔn de la i bɛ Mali de kɔnɔ yan i bɛ diɲɛ jamana fɛn o fɛn kan don ye sugaro ye n'i ma sugaro sɔrɔ kɔgɔkisɛ 450 ɲini n'i m'o sɔrɔ tamarokisɛ 450 ɲini nin bɛɛ tɛ se ka jɛ ka sɔrɔ ka dɛsɛ ka sɔrɔ diɲɛ jamana dɔ kan dɛ e ma kɔgɔ sɔrɔ e ma sugaro sɔrɔ e ma tamaro sɔrɔ n balimakɛ n balimamuso o ye gɛlɛyaba ye sa dɛ o tɛ dɛ o jamana tɛ yen Mali kɔnɔ walama diɲɛ kɔnɔ ko jamana dɔ bɛ yen k'i bɛ dɛsɛ tamaro la walama i ma tamaro sɔrɔ i ma kɔgɔ sɔrɔ i ma sugaro sɔrɔ ala k'an kisi o ma
ibo yini ka dunay sokono ni fɛn saba min fɔlen filɛ i ye jogo fila seli kɔfɛ n'i ka haju ye a kɛra su fɛ o a kɛra tile fɛ o nka n'i sera k'a kɛ à partir de o jamana kan 1h du matin a o de ka surun kosɛbɛ dugawu jaabi la jogo fila seli i ka o fɛn masina in ni sugoro don sugoro kelen o kelen i b'a kɛ dibi la i bɛ kuran bɛɛ faga i bɛ sugoro kisɛ kelen ta i b'a fɔ asbunallah wa ni'mal wakilu n'i sera Allah ma i bɛ Allahu sama asbunallah wa ni'mal wakilu hasbunallah wa ni'mal wakilu i b'a ta kelen kelen k'a bila i b'o o sigiyɔrɔma saba kɛ sigiyɔrɔma kelen na o kɔrɔ ye di 450 sigiyɔrɔma saba n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye sigiyɔrɔma 4 sigiyɔrɔ kelen na billahi n'i y'a kɛ commentaire la a sɛbɛn ko n y'a kɛ k'a ma jaabi an bɛ dɔnni kuma an b'a jɔ billahi balimakɛ balimamuso ala kama nin kɔrɔbɔ dɔrɔn ala kɛra Muhamadu bonya kama nin kɔrɔbɔ i ka silamɛya kama i ka diinɛ kama i ka hɔrɔnya kama nin kɔrɔbɔ i ka diɲɛ mago la i k'a yira ala ne datugulen de don ne bloqué don diɲɛ kɔnɔ n b'a ɲini fɛ ka n débloqué bi hurmati asbunallah wa ni'mal wakilu n'i y'a kɛ a la ni dugu jɛra i bɛ sugoro in sakati e b'a dɔn fɛn min ni dugawu jaabi cɛ wa sugoro dira min ma walama kɔgɔ dira min ma walama tamuru dira denmisɛnnin minnu ma u ka tamuru in cɛfɛrɛ k'a dun k'a kolo fili dɔrɔn walama u ka sugoro in dayɛlɛ k'a kɛ ji la a ka yelen a bɛ yeleli min kɛ ala bɛ i ka koɲɛw yelen ka ban teli i y'a dabɔ ko min kama ala b'o yelen k'o ban o cogo la i y'a dabɔ mɔgɔɲɛ min kama Allahu Taala bɛ o ko in ban o cogo de la dɔɔni dɔɔni f'i bɛna ye k'a fɔ alhamdulillah n ye n sago sɔrɔ o kuma o ye fayida ye k'a di mɔgɔw ma asubunallahu bonya la o la an bɛna asubunallahu baara min bila sen kan sisan n balimakɛ n balimamuso e min bɛ fɛ ka ko dɔ ye ala ko la walama ala deli la an bɛ fɛ ka asubunallahu min bila sen kan sisan ka o kɛ diɲɛma ye ni diɲɛma bɛ se ka nafa sɔrɔ a la asubunallahu baara min n'an bɛ fɛ k'o bila sen kan k'a yira diɲɛma la k'a dɔn k'a fɔ ko minnu tun bɛ kɛ kun ko hali bi ko kelenw bɛ se ka kɛ hali sisan hali an filɛ jɔyɔrɔ min na sisan o ko kelenw bɛ se ka kɛ an bɛna o yira ni jumɛn ye o de ye asbunallahu ani cɛ 30 asbunallahu ale ni cɛ 30 n balimakɛ ni mara dɔnni na kana nin kɛ dɛ n balimamuso n balimakɛ o kuma na ni hasbunallahu ani cɛ 30 de u b'a fɔ dɔnni min ma ko cɛ 30 dɔnni o kuma na ni ye ale ni hasbunallahu de baaratɔla ye ɲɔgɔn fɛ k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na diɲɛma la k'a dɔn k'a fɔ ko Allahu Taala bi ko kɛ hali sisan dɔnni kosɔn walama dɔnni kama Allahu Taala bi sɔn ka ko dilan sisan dɔnni bonya la walama dɔnni kosɔn ni min cilen filɛ de a bi fɔ nin de ma ko cɛ 30 nin de ye cɛ 30 ye dɔnni min bɛ yen n'i y'a ta su a b'i laminɛ su n'i y'a ta tile o la ni hasbunallahu wa ni'mal wakilu ani cɛ 30 in bɛ ta ka doya de tableau de b'an bolo o de kosɔn a bɛɛ tɛ se ka kun nka ale bɛ ta ka doya de ka a continuité nin kɔnɔna na o kuma ka kɔlɔn in ko o n'o ye kafiri kɔlɔnba in ye o de bɛ ta ko o da parce que dɔnni filɛ nin ye sigicogo de bɛ a la ale da ni nin da in bɛ bila ɲɔgɔn na misali la par exemple e ka se k'a faamu n'i ye cɛ 30 ci y'a ye ale ni nin de bɛ bɛn ɲɔgɔn ma tantɔ ka d'a kan e mago bɛ fɛn min na ka bɔ ala yɔrɔ u bɛ bɛn ɲɔgɔn ma tantɔ de e mago bɛ fɛn dɔ de la ka bɔ ala yɔrɔ ala k'o d'i ma o kuma cɛ 30 in ni hasbunallahu bɛ don ɲɔgɔn fɛ tantɔ de k'a labɛn ni wara sagajigi jɛman ye ni wara sagajigi jɛman ale bɛ baara ni o de ye diɲɛ haju bɛɛ la diɲɛ mago bɛɛ la an bɛna a kɔrɔbɔ maaw ye minnu bɛ yen u bɛ fɛ ka dɔnni tiɲɛ yɛrɛ ye an bɛ maa 5 dama ta mɔgɔ 5 an b'o ta maa 5 fɔlɔ min b'an wele an bɛna hasbunallahu ni cɛ 30 baara labɛn u ye
hasbunallahu wa ni'mal wakilu ale ni cɛ 30 ka aramaden i mago bɛ fɛn min na ɲɛnamaya kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ hɛrɛ sɔrɔ la bonya sɔrɔli la karama sɔrɔli la diɲɛ nɛɛmaw la cɛ 30 ni hasbunallahu labɛn bilala sen kan an ye maa 5 ta fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛna a labɛn k'a fɔ k'u bɛ fɛ u tɔgɔ ka don nin ko in na nin baara in ka se ka kɛ u ye n'o ye hasbunallahu wa ni'mal wakilu ale ni cɛ 30 cɛ 30 ye dɔnni ye min ma kɔrɔbɔ wa min ti kɔrɔbɔ wa hasbunallahu ye kumakan ye min ma kɔrɔbɔ wa min ti fali n dara la ma da la n'i ye hasbunallahu di ala b'i sɔn a bɛ ko dɔ k'i ye n sɔnna ma sɔn n'i ye cɛ 30 kɛ ala b'i sɔn a bɛ ko dɔ k'i ye cɛ 30 bonya kosɔn cɛ 30 hɔrɔma kosɔn ne dara ko la ma da ko la n'i ye nin dɔnni in ta ni arranger n'i ye nin ta ka diɲɛ dilan diɲɛ ɲini n'a ye ala b'a d'i ma fo n'i t'a ɲɛdɔn ne sɔnna ko ye walama ne ma sɔn ko ye cɛ 30 ta dɔrɔn n'i bi jamana min kan bisiki den 15 o ɲini k'o da kafiri kɔrɔ ninnu kan i k'i ka hami da la i ka ku wɛrɛw k'a la siɲɛ 30 i ka bɔ i ka bisiki di denmisɛnninw ma u ka dun n'u y'a dun ala taala b'o ko dilan i ye san cɛ 30 b'o kɛ nin dɔnni fila nin ye puissance mondiale fila de ye diɲɛ kɔnɔ dɔnni na minnu bɛ yen n'a ti kɔrɔbɔ minnu bɛ yen n'i y'a ta diɲɛ ko o ko la ala b'i kulomagɛ a la a dɔnbaw b'a dɔn cɛ 30 karamɔgɔw b'a dɔn k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka min fɔ tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko o ti nkalon ye wa cɛ 30 ale ni hasbunallahu donni ɲɔgɔn kɔnɔ tantɔ ka ala deli n'a ye ni gindo tɛ ni maa mago ɲɛ tɛ k'a yira diɲɛ na k'a fɔ ko minnu bɛ yen nɔ ni mɔgɔw tun b'a mɛn k'a bɛ se ka kɛ k'e se ko tiɲɛ don wa k'a yira diɲɛ mara ko hali sisan ko o ko masinaw bɛ se ka kɛ ka hadamaden k'i dolo k'a lakunu san mana kɛ diɲɛ ko o ko la i dolo binnen don i dolo wulilen don i dolo salen don o kumana k'a lakunu en tant que i bɛ ɲɛnamaya la i ma sa fɔlɔ o kumana n'i nin dɔnni fila ta k'a fara ɲɔgɔn kan ni warasaga ye bɛɛ y'a dɔn lion masaya min b'a bolo kungo kɔnɔ bɛɛ y'o dɔn bɛɛ y'a dɔn ka warasaga ani nin baara in kɛli diɲɛmaa ye a bɛ min se mɔgɔ ma bilahi n'an ka m'an da don a nafa la a tɛ se ka fɔ ka ban o la an y'a kanu ka maa 5 ta ka nin baara in bila sen kan warasaga cɛ 30 baara ale ni hasbunallahu ale bɛ dilan jumɛn ni jumɛn na ginɛw don olu bɛɛ tɛ se ka bila réseau sanfɛ nka ninbɔ tɛ a la n'an ko ninbɔ tɛ a la maa fa t'a la ka hadamaden dɔ bɔnɛ a nin na o tɛ a la nka ninbɔ wɛrɛ bɛ a la o ye jumɛn ye o ye bagan faga di bagan in de bɛ jɔ a kan jɔcogo dɔw la ni ka a makili ni e ka diɲɛ magoɲɛ ye e ka diɲɛ sɔrɔ e ka diɲɛ haju e y'a dabɔ mɔgɔ min kama an y'o de fɔ nin tɛ diɲɛ mago kelen ye quoi hasbunallahu ni cɛ 30 diɲɛ mago kelen tɛ k'a fɔ k'a bɛ nin ko kelen de dilan diɲɛ kɔnɔ ayi nin bɛ diɲɛ mago bɛɛ de dilan diɲɛ mago bɛɛ lajɛlen a b'a dilan a baaracogo dɔw bɛ yen olu bɛ yen fɛn foyi tɛ ci i ma ka bɔ anw wɔrɔ nka fɛn bɛ ci i ma ka bɔ ala yɔrɔ dɔw jaabi baara la n'i taara ka taa nin baara kɛ kungo kɔnɔ ka hasbunallahu ci ni cicogo la ka cɛ 30 don hasbunallahu mimu kɔnɔ n'a tigi ka magoɲɛ tɔgɔ ye ka bagan in jɔ a kan k'a labɛn ni a labɛnkanw ye ka ɲini ala fɛ nin tigi nin dabɔ nin nafolo kasabi nin kama a bɛ fɛ ka nin nafolo hakɛ in sɔrɔ nin diɲɛ jamana in kan a sababu bɔ diɲɛ fan o fan fɛ relation na bonyaw la karamaw la k'a ɲɛsin a ma bizil arshil majidu a ti kɔrɔbɔ a tigi lama a ti falen o la ko dɔnnibaw ka hakɛ to bi an bɔra ni gindo ba dɔ ye bi diɲɛ kɔnɔ k'a bila sen kan hasbunallahu ni cɛ 30 maaw ka se k'a dɔn a bɛ se ka ko min dilan mɔgɔw ye maaw k'a dɔn k'a fɔ an ka dɔnni bɔ ɲa mɛn la an ka dɔnni kɛ ne yɛrɛ de y'a ye karisa bɛ se nin kɛ a yɛrɛ tɛ se dɛ dɔnni de bɛ se k'a kɛ dɔnni ye sababu de ka se wasila ma n'o ye ala ye o kuma na an bɛ nin bila sen kan bi ni mɔgɔ minnu mago b'a la i dan ye b'an wele 72 40 59 75 72 40 59 75 n'i ye an ka nɛgɛjuru sira ta o la k'a fɔ ko hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni cɛ 30 baara ko k'a labɛn i ye an b'a labɛn i ye
ni labɛn to min ka nɔgɔ i ma k'a kɛ baki de la walama i ma k'a kɛ sɛbɛnden k'a ci ma walama i ma k'a kɛ kungokolo fantan banta kɔnɔ ka ala dun n'a ye ni wara sagajigi jɛman ye o kuma na ni o de ka nɔgɔ i ma ni min ka d'a tigi ye parce que diɲɛ jamanaw ti kelen ye jamana dɔw bɛ yen nɔ minɛn bɔtɔ mali la ka don ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana dɔw bɛ yen fɛnɛ o kuma na minɛn bɛ se ka don ye nka dɔw fɛnɛ bɛ yen baki a ka di olu ka mɔgɔw ka dilan ka taa sɔrɔ sɛbɛn t'u cɛ la a ka hakɛ to baki t'u tigɛ la foyi t'u tigɛ la foyi ma d'u ma nka u bɛ fɛn min ɲini u k'o sɔrɔ o kuma nin baara in nin sigilen tɛ wurudi ba la nin sigilen tɛ kaliwa la nin sigilen tɛ tile 30 la tile 40 na nin sigilen bɛ mun de la k'a kɛ bi k'a jaabi ye bi walama k'a kɛ bi k'a jaabi ye sini walama k'a kɛ bi k'a jaabi ye sini gɛnɛ nin ti b'o kɔnɔ ayi ale ti b'o kɔnɔ hasbunallahu ni cɛ bi saba baara ale baara ti bɔ tile 3 kɔnɔ cogo si la fo n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔkɛ min y'a kɛ a ma k'a kɛcogo la walama a m'a dɔn a dɔncogo la n'o tɛ n'i ye ninnu kɛ ninnu dɔnni sigilen tɛ ko ni ala sɔnna la baw mun na ala yɛrɛ de ko ten ud'uuni astajibu lakum a ye ne deli m'aw jaabi ala bɛ jaabi ɲini a y'a fɔ ni masdaru min ye a y'a fɔ ni laɲini min ye a m'a bila sigatul mubalaga kɔnɔ a y'a bila min kɔnɔ o ye ijaba de a y'a bila jumɛn kɔnɔ o ye ka ala dɔn fɔlɔ fa'arifuni qabla an ta'buduni o ye a ye ala ye kuma in bila min kɔnɔ n'i ye ala yɛrɛ sɔrɔ cogo dɔn n'i y'a kɔrɔ dɔrɔn ala b'i laminɛ o kuma na nin dɔnni fila min filɛ nin ye e bɛ fɛ k'a tiɲɛ dɔ dɔn k'a sɔrɔ i mana ne ma fɔlɔ n'o de f'i ye bisigi den 15 ye dɔrɔn k'a da kafiri kɔrɔ ninnu kan an bɛ kori ninnu jate aw ya ka se k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ dɔnni min don nkalon tɛ k'a kɔnti aw ya ka se k'a faamu kalan ninnu kan ka bɛn 15 ma o ye silamɛw ye kori ninnu kan ka bɛn 15 ma o ye kafiriw ye an b'a jate 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 o ye kori kala 15 ye o kuma an bɛ kori jate 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 a bɛ fɔ nin ma ko cɛ 30 sirru cɛ 30 sirru lagaya minnu bɛ yen nɔ n'i donna a kɔnɔ ni i ti foyi ye a la ni ijaba tɛ o kuma na nin y'an kelen k'o dɔ bila sen kan n balimakɛ n balimamuso e min bɛ yen e y'i sigilen k'a bɛɛ da kɔ nin si tɛ tiɲɛ ye nin si tɛ tiɲɛ ye a kɛ ala kama dɔrɔn i k'a kɔrɔbɔ i k'a ci tantɔ nin ci tɔgɔ in na i k'a don papiye la k'i ka hami don a kɔnɔ n'i y'a sɛbɛn nin cogo la tan i bɛ ka hasimilaw kɛ k'a dugumana fɛngɛ tuguni i k'a don papiye kɔnɔ o kuma na n'i ka magoɲɛ dɔ ye a bɛ faamu toujours bɛ nin de bonya e ko o kɛ tantɔ yanni ka se an yɛrɛw ma fɔlɔ saga tɛ fɔlɔ dɛ saga tɛ ba tɛ misi tɛ e ka nin kɛ tantɔ dama dɔrɔn nin ci tantɔ nin ɲɛ b'a la nin tɔgɔ la tantɔ dɔrɔn i k'a kɛ papiye dɔ la i k'i ka mago don nin kɔnɔ i mago bɛ mɛ ni arabukan na ko matulubu laɲini a y'o fɔ ko matulubu laɲini a t'i si tigɛ a tɛ foyi k'i si la a t'i siri a tɛ foyi k'i la e k'a kɛ tantɔ dɔrɔn nka n'i b'a ci i b'i gɛlɛya cɛ 30 citɔla a kana ci ja kan o de la dɔnni filɛ n'i t'a ɲɛ dɔn min b'a dɔn min tile don min sini don min su don n'i y'o bila k'a kɛ i tɛ problème foyi ye ni hɛrɛ sɔrɔ tɛ nka n'i yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛn dɔ de y'a la fɔlɔ yanni ka se karamɔgɔw ma e yɛrɛ k'a dɔn fɔlɔ ko n da kora n da ma ko a bɛ se ka ko dɔ kɛ n ye e yɛrɛ k'a ci ni cicogo la fɔlɔ i k'a lajɛ n'a bɛ fɛn ɲɛ i ye walima n'a tɛ fɛn ɲɛ i ye kan'a ci a tɔgɔ nasi la bɛ daba la dɛ ayi a ci papiye la nin togo la i k'i ka laɲini dɔn a kɔnɔ i k'i ka kuma a kan kosɛbɛ i k'a ɲini ala fɛ cɛ 30 diinɛ silamɛ cɛ 15 bonya kosɔn e mago bɛ nin ko in de la hasbunallahu bonya kama nabila ibrahima bonya kama e mago bɛ nin ko in de la i ka ala deli i ka hasbunallahu kala la siɲɛ 30 i k'a kɛ sɛbɛnden k'a kuru k'a bila i kunna n'i ka diɲɛ mago ɲɛ ye n'i ye tile 3 kɛ n'o dugawu ma jaabi ala kama bɔ i k'a fɔ commentaire la k'a fɔ ko Sheikh Muhamad Kulubali ye nin fɛn masina min di nin don in na ne y'a kɛ nin diɲɛ mago in kama nka ma fɛn y'a la dɛ i y'a faamu o kuma na ninnu filɛ nin ye ninnu sigilen bɛ mun na a kɛ a kɛcogo la a kɛ a kɛcogo la nka
cɛbi saba dɔnni min filɛ nin ye an k'a dɔn k'a fɔ boboya tɛ a mɔgɔ sigilen tɛ boboya la dɛ bobo k'a kɛ ten a mɔgɔ sigilen mun na i bɛ kuma ka di i bɛ kuma ka di i bɛ kuma ka i b'i ka jɔnya de yira ala la i b'i ka lafu yira ala la i bɛ setigiw ka se yira ala la minnu ye ko to ala ye minnu ye ala bato jinɛ silamɛw la minnu ye ala bato hadamaden silamɛw la i b'o olu de don ni ala cɛ ala ne bɛna nin fɛn min kɛ cɛbi saba jinɛ silamɛw bonya kosɔn b'i deli ne b'i deli fɛn min na a magasinw b'i bolo a ti ban ala hasbunallahu bonya kama a wurujibaw bonya kama nabilahi ibrahima bonya kosɔn ibrahima min ye e ala teri o kama o kosɔn ne b'i deli diɲɛ mɔgɔ min na a dili ne karisa ma a tɛ foyi tiɲɛ ye ne jali ala a tɛ foyi ɲɛ ye o tuma ala n b'i deli k'a nɔgɔya ne karisa ye ne mago bɛ nin diɲɛ haju min na n b'i deli k'a di yan ka nin sira dayɛlɛ n ye ka sɔn ka nin fɛn di yan i ka alaya kama i ka a ci o cogo la k'i ka hami fɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ i ka ala deli a la kosɛbɛ kosɛbɛ i ka hasumalaw fɔ siɲɛ 30 k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a meleke ni garijɛman ye ka a tu k'a bila i kunna walima k'a bila i kunna sɔrɔ i m'a tu o tuma na i se ye sarakati min ye i k'o bɔ o kɛra dɔrɔmɛ 30 ye walima o kɛra malɛnden 30 walima o kɛra worojɛden 30 ye k'o sarakati i k'i sigi i ka tile 3 ma kɔnɔ tile 3 dama 72 heures ni ala tala ma mɔgɔ ɲɛ don o ko la i k'an wele an y'o de fɔ nɛgɛjuru sira ye 72 40 59 75 o la ni ne kuma an bolo bi k'a yira diɲɛma la k'a yira k'a fɔ dɔnni kumaw nkalon t'a la n'i ma bɛn i ka sababu ma don min na i ma bɛn a ma nka k'a fɔ dɔnni ye nkalon ye wala dɔnni kuma ye nkalon ye e de ma bɛn i ka sababu ma fɔlɔ o kumana k'a yira diɲɛma la ni fɛn minnu fɔlen filɛ nin ye ninnu ye wilibaliw de ye maa minnu bɛ yen ni cɛbi saba kɛmɛ k'olu siri ni olu ti ka o bɔfan yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ fewu an delila k'a di an bɛ segin k'a di nka ni maa min y'o kɛ n'i ma bɔ dingɛ kɔnɔ an wele an ka nɛgɛjuru sira la o de ye 72 40 59 75 a giliki ladɔn baara dɔw bɛ yen an b'olu fɔ i ye walima an b'olu kɛ i ye ni ala sɔnna ma cɛbi saba ka siri min b'i kan a bɛ ta ka bɔ i kan ni cɛbi saba ye maa siri ni maa wɛrɛ m'i bɔ i tɛ se ka bɔ dɛ a bɛ n'a fɔ ni jelikisɛ baarana yiri la ni jelikisɛ wɛrɛ mana k'a labɔ a bɔ man di o tuma ni cɛbi saba ye dɔnniba lafu k'i siri cɛbi saba bɛ dɔnniba lafu to dɔ ma k'i siri cogo di e ye kuma dɔ fɔ cɛbi saba ye e y'a da ka kuma dɔ fɔ a kan a jinɛw ne nan bɛɛ cɛbi saba jinɛ silamɛw ne nan bɛɛ a jinɛ kafiru ne nan bɛɛ kan ka nin ko in ɲini aw fɛ aw bonya n'aw barika kama a ye ko min to ala ye a ye sinicogo min kɛ a ye kabilatigiw min kɛ a ye silamɛya dɛmɛni min kɛ o kama o kɔsɔn ala ka ne dɛmɛ nin ko in na ala ka ne sɔn nin ko in na ko n'a kɛra n bɛ saga di aw ma walima n'a kɛra n bɛ ba di aw ma walima n'a kɛra n bɛ nɔnɔ kɛnɛ di sarakati ye walima n'a kɛra n bɛ worojɛ 15 di sarakati ye o ko kɛra e ma o bɔ a sira fɛ o ye dalakan de ye e y'i dalakan d'u ma a kɛra e ma a bɔ a sira fɛ n'u y'i ta i tigɛ ma o la i bɔ d'u bolo dɛ o tuma n'e bɛ fɛ i ka bɔ u bolo ka i lafiya ka i bɔ cɛbi saba jinɛ silamɛw ka siri kɔnɔ k'i bɔ u ka janfan kɔnɔ k'i bɔ u ka gɛlɛya kɔnɔ ka i bila hɛrɛ kɔnɔ o tuma na i bɛ cɛbi saba ci nin cogo la bugurijɛ kan bugurijɛ de ye n'i ye saribɔn ɲaga a bɛ mugu min di o kɔfɛ puturu min di o kɔfɛ a bɛ fɔ o ma ko bugurijɛ anw fɛ bamakɔ yan an b'a wele ten mali kɔnɔ yan diɲɛ jamana wɛrɛw kan olu bɛ se ka tɔgɔ wɛrɛ fɔ a la nka saribɔn n'i ye o ɲaga tasuma la o tuma o bɛ puturu min d'i ma i bɛ o ci duguma walima i b'a ci dungari kan i bɛ cɛbi saba ci a kan nin cogo la siɲɛ 1 pe n'i y'a ci a kan i bɛ bugurijɛ in ta nka yanni k'a ta i b'i ka hami fɔ a la ni saribɔn kun ye saribɔn de ye tasuma y'a ɲaga k'a ban cogo min na siri min bɛ e k'a la k'a ban cɛbi saba jinɛ silamɛw bonya kama dalakan o dalakan lagosi o lagosi n'o de bɛ e kɔ dɔnni kɔnɔ cɛbi saba kɔnɔ dɔnni mɔgɔɲɛ kɔnɔ dɔnni dilan kɔnɔ dɔnni bonya kɔnɔ ala ka o lagosi n'o ko tiɲɛ ala k'o wuli ka bɔ e kan san n'a fɔ cɛ tasuma ye saribɔn minɛ k'a ban cogo min ala ka e ka gɛlɛya ninnu minɛ k'a ban i nɔfɛ san i b'i ka hami fɔ a la k'a bugurijɛ kɛ ji la ka t'i ko a bɛ faamu n'i ye nin kɛ n'a y'a sɔrɔ cɛbi saba jinɛ silamɛw walima a kafiru de kelen k'i siri a kɛtɔla ka ci a jara i ja kan walima a kɛra e yɛrɛ de dalakan dɔw fɔ n'i ye nin kɛ i bɛ bɔda ye nka n'i ma bɔda o bɛɛ la i b'an wele an ka nɛgɛjuru sira la 72 40 59 75 o b'a yira k'a fɔ k'e ye ko caman kɛ ni cɛbi saba ye o mɛnna o bɛ k'i bɛlɛn nka o y'i minɛ ni ko caman de ye o tɛ se k'i bila ni ko kelen ye o la a giliki ladɔn baara dɔ bɛ yen an bɛ olu kɛ k'a d'i ma maloya t'a la dɔnniba kunda maloya t'a la senta ni setigi kunda adamaden an ka ɲɛtaa ɲini an ka dɔ bɔ kɔta la an ka ɲɛtaga de ɲini an ka kɔtaga an k'o to yen
an ka dɔ bɔ baro fu la kuma mugu fu la an ka ɲɛtaga baara de ɲini an bɛ sigi kuma ka cɛbi saba ani hasbunallahu an y'a baara bila sen kan bi an ye maa duuru ta maa duuru fɔlɔ min b'an wele walasa ka cɛbi saba baara la an bɛna a baara kɛ u ye ɔ e yɛrɛ bɛ fɛ a kɛ cogo min na i b'o de fɔ an ye ne b'a bakilama de fɛ i b'o fɔ an ye ne bɛ a sɛbɛndilama de fɛ i b'o fɔ an ye walima ne b'a fɛ nka fɛn tɛna se ka na ne ma nka a y'a baara kɛ n ka se ka hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw bɛ diɲɛ hɛrɛ de la walima mɔgɔw bɛ diɲɛ papiye de la mɔgɔw bɛ nin ko in la diɲɛ kɔnɔ n ka se k'a sɔrɔ cɛbi saba hɔrɔma kosɔn a tɔgɔ hasumalaw bonya kosɔn o tuma na n'i bɛna i ka baara wari ci i b'i ka hami da wari in kan k'a fɔ ne bɛna nin wari in de ci a bɛna kɛ ka cɛbi saba de baara kɛ n ye cɛbi saba diinɛ fɛn fɛn b'a kɔnɔ u bɛɛ jansa don hasumalaw kɔnɔ jinɛ minnu b'a kɔnɔ adamaden minnu b'a kɔnɔ ala yɛrɛ bonya kama n bɛna nin wari in di k'a ɲini ala fɛ ala ka ne bɔ nin degun in kɔnɔ ala ka ne bɔ nin kamanagan in kɔnɔ n bɛna di nin haju in kama ala k'a kɛ n balimakɛ n balimamuso a kɔrɔbɔ dɔrɔn n'i ye nin kɛ o kɔfɛ haju dannen kɔfɛ i ka wari k'a ci ka baara kɛ bilahi n'a baara kɛra i ye i mago bɛ fɛn min na dali masa b'a d'i ma a ti kɔrɔbɔ a ti fana t'i yɛlɛma ninnu baara ye min ye u t'i makɔnɔ waati jan na u b'i makɔnɔ mun na a kɛcogoya n'a a kɛ ɲɛdɔn o la an ye kuma minnu fɔ an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔbaw ka hakɛ to u ka yafa an ye kuma minnu fɔ fili mana ye yɔrɔ min na o ye kalandenya yɔrɔ ye an m'a dabɔ filiko kama an y'a dabɔ mun kama adamadenw bɛ se ka mɔgɔ ɲɛ sɔrɔ cogo di dɔnni kɔnɔ adamadenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di dɔnni kɔnɔ adamadenw bɛ se ka bonya sɔrɔ cogo di dɔnni kɔnɔ k'a yira k'a fɔ toujours kira ti na ɲuman tɛ ci o tuma na an bɛ se ka an yɛrɛ ka kow dilan cogo di ka ala deli an yɛrɛ damaw ka don ani ala cɛ ka ala wele o tuma na ala ka an bɛɛ bɛ sababa ma olu kow bɛ kɛ cogo min na an filɛ ka bun'o dɔ de ye ninnu dɔnni minnu fɛnɛ n'a fɔlen fɛn ni mɔgɔ tɛ k'a fɔ ko a ka hakɛ to dɔnnibaa k'i ye jɛnɛya kɛ walima k'i ye sonyɛni kɛ ayi ninnu mago bɛ mun na i ye gulɔ min ye o i ye ko o ko kɛ o n'i ye ninnu kɛ a bɛ kɛ n'i ye diɲɛ ko o ko de kɛ ko o ko de bɛ yen k'a lagosira e bolo k'i ye ko o ko kɛ k'a tɛ ka ɲɛ i bolo n'i ye nin baara ninnu kɛ a bɛ kɛ n'i ye nin nafolo ninnu daga don a bɛ kɛ n'i ye nin sɛbɛnden ninnu dilan a bɛ kɛ n'i y'a bagi dilan a bɛ kɛ n'i y'a daga don i ye a bɛ kɛ n'i y'a kungo kɔnɔ baara kɛ a bɛ kɛ siga t'a la n'i y'a ye a ma kɛ dɔnnibaa min y'a fɔ k'a b'a kɛ i ye n'a ma kɛ a kɛcogo la i tɛ jaabi de ye o ye tiɲɛ ye a fɔra ko ka baara kɛ e ye baara nin minɛ i m'a k'a kɛcogo la walima i ma taa k'a tigi ye o ye mun jaabi sɔrɔ nka n'a kɔni kɛra a kɛcogo la n ka na i bɛ jaabi sɔrɔ a la a t'i yɛlɛma a tɛ kɔrɔbɔ wa a bɛ kɛ 100% o tuma na an bɛ bɛɛ fo ni ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته